Islamia diinɛ faamuyaliw kan. Allah bɛna bureau des ulémas fɛ radio Mali la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي شأن عظيم سلطان قوي الأركان. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمال ما أسلامه السلام عليكم. حلبي أمبي أنغا ولا باينديكا مي ني أمبوك مانا نو ي جاكاي أني أنكرمغو الحاج لمن ترى دو أبنت مني ولا توي كما بابلو. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحابته الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين. أما الله تعالى تندو كبركة كولي دو أنسكو دمجرلا وكفي أمبان كالفا سبينا سبولا أتكالفتين وكفي أمسولي كتدون فسمانتك نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما الله تعالى دلي على كان نفنا هرما يجين أن اللاهرة. أما الله تعالى دلي لمن أن السطراني غرجك نيوما على كادي أنا بدين سلامه وبلا جليما. أما الله دلي أنا همينا كود قولي أنا بانين على كسبب نيومان دي أمولا. أما الله تعالى دلي لباين على تاي على كاللبانكو نيومان دي أم بلا جليما جمانا فتنا على كادوكا هيرلا على كان شيتو جانفلا على كان شيتو نمرلا على كان كانون تونيوغونا على كان فنو فونيوغونكو الله كان كفو لبا أرجينا كونو على كوكاني على كرا حرما كما صلاة بركة كما صلي على محمد وسلم. ولا الحمد لله رب العالمين. يكون من بالمكة أنا كرم كوكا فتوكو منوي الحاج عمر كيتا أنا ولا أمي جاكا ديكا كما كمانا نفلو مفهوم جاكا فوكنا سي دمسني والما مامينا حكلتي نيوكم في نونكا جاكاو kiri jumen be ala o kuma ni Allah ta'ala sona ni alaka jey bi amina temeni walain toye ame Allahu deli ambe min fo Allahu ka ani sababa be. Amin ya Allah. Abalma aslameo sona anga do anga walanda pakurba kono mogoye anyininga mishi jagaka abani ankara wo he akada se mishi jagama inshallah saka kuna furundi anga nyingal ke bagoma akana sababe. Amin amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Nay anga dina sharia gafo takalaje ambaye kafo bakan nani de be jaka wajibi alendo ola ikume anya fo walante menuna tugumi o bakan do jume nyame bakan do re jume mishi ani saka ani ba ni bakan nani jaka wajibi nununde la jakate bakan warela ni bakan nani nte ola nae ni bakan nani fene taka laje onga jamana kono ya klebi yanfan fe mimbe maraka chaya ode mishi ani saka ni ba nununde kacha anga jamana kono ola miya ambalma keka nyiningali mishi ale jaka be botukodi ola naya nga sharia gafa dola ja ikomi risalatu thamarudani alibayir ana wala zakata min albaqar fi aqall min 30 aku jakate mishila mishimi naka dokon kateme mishi bisabaka nika mishima mishi bisababo ku jakate ala
hal ni eka mishi kera mishi mugan ani kononton o kuma sharia la ko jakate ala ngani ka mishi sera mishi bisaba ma domi o kuma ka be wajibiya ika jaka bo mishina mishi bisaba jakaye mishi labato dinkele no en turanin sanfla dindoe mishi mina ba no fe nturado aka sanfla dafa na be fo matabi'u ni ka mishi bisababo okuma jakabe boala nga madama nama bisababo ikado jakatala fona ya soro mamimbe ka boli jakabo nyesranyenye sabula madaw be olu hakila kuka kekun nga oman kekun nuka mishi bisababo kuma okuma ube kelen fere ko war blauku abe foko mishi mugan konontondo okuma ni jakabo kuma sera kuma okuma iba soro mishi do luba fere ka toto mugan kononton ka foko jakate ola na ya soro sharia jamana do na adona ko yi jokoye jakabe minaika mishi mugan kononton ina jako yala ongani sharia jamana te okuma ala erebe jakabo ekuntuko mi ababo otoko yala imma aka kasara do ika bakan chela walma aka bana do de tun ere kan walma ika kole do kan ika jaka imbeta o sirafe otika jurumu fene bali tukun koyi odla jaga bo bali abe toro se adama de ma yoro chama ngana ya soro nin konte e ma buli jaka nye ku jagate mishi mugan konontona na dafara bisaba sharia ko kikan tura denin kele mene ko di fantan doma ntura deni mi ni obe sanflala okuma kata mishi bisabala fokata bla mishi bisaba ani kononton a bele jelen jaka en tura denin sanfla den kele nga domi nasira mishi binani okuma be nyini fe ka jaka nonia yelema sabula ire yiri wara doni sharia ba fo ifine ka doni fara fantan ka hakeka okuma be bo ntura deni sanfla dena abena ke mishi muso sanani denye na be fo ma musinnatu ni mishi binani soro a jaga be bon tura deni sanfla la abeke mishi muso sanani ako o musinnatu ko jaka kontimine tuko shi faka ke mishi muso de wal maika mishi muso dodi min kafsa kateme mishi muso sanani ka ikomi muinu talamiz bayira anatukumi kore na ya soro mishi muso sanani teka mishula nga mishi muso sanduru be walma sanworo be obseka bla plasila nga san saba san fla otseka bla plasila na ya soro musinnatu tibulo ibeta musinnatu de nyini kano keika mishi binani jakai okuma mishi binani jaka fene mishi muso sanan den kelenye fokata bla mishi biduru ani kononton sharia ko halisa eka mishi muso sanan den kelendi eka don yenno ko ya dai binani fo biduru ni kononton mishi muso kele minye sanani nga domi na dafara mishi biworo okuma okore ki yere fene be ka yiri wa halisa doni fara yara yiri waka okuma yere fene ka doni fara fantan ka soroka okuma ka jaka be ken tura deni sanfla den fly abe bo mishi muso sanani na a jaka be ke tura deni sanfla den fly okuma sharia ko halisa ibe ton tura deni sanfla den fly na kata biworo la fokata bla biworo ani kononton o bejekaye ntura deni sanfla de fla ngana sera biwolum vlana domi ko jaka tukoya be yelema tukun abe kentura deni sanfla den kele ani mishi muso sanani den kele okuma jaka bena ke oye sabula dofara la iyere ka yiri waka okuma biwolon vlain fene jeka en tura deni sanfla den kele
ani misimuso san naani den kelen fo kana se 79 n'a sera 80 na domi jaga nɔniya be yɛlɛma tugun a bɛ kɛ misimuso san naani den 2 ye sabula yɛrɛ fɛnɛ yiriwara o kuma a bɛ to misimuso san naani den 2 in na k'a ta 80 na fo kana bila 89 n'a sera 90 na domi jaga nɔniya yɛlɛmana tugun a kɛra ntora deni san 2 den 3 ye o kuma jaga bɛ to ntora deni san 2 den 3 in na k'a ta 90 na fo kana bila misi 119 n'a sera misi 120 ma domi o kuma jaga nɔniya bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ qualité 2 ni min y'i ja o 2 la i b'o kɛ n'a y'i ja i b'i ka misi jate 44 o kuma jaga bɛ kɛ misimuso san naani den 3 ye n'o m'i ja i b'i ka misi jate 33 n'o kɛra a jaga bɛ kɛ ntora deni san 2 den 4 o de la misi ale jaga natogo ani bakantɔw jaga natogo tɛ kelen ye dɔɔni sabula bakantɔw la suganteli b'i bolo yɔrɔ caman nka misi la misi 30 jaga bɔtogo wɛrɛ t'ale la fo ntora deni san 2 walima i ka dɔ di min ka fisa ka tɛmɛ o kan o kuma ni ntora deni san 2 t'i ka misiw la i bɛ taa o de ɲini n'a kɛra misi 40 ye o kuma jaga togoya wɛrɛ t'ale la foyi tɛ se ka bila misimuso san naani den fɛnɛ place la walima min ka fisa ka tɛmɛ o kan o kɔrɔ ntora deni san 2 tɛ se ka kɛ 40 jaga ye fo a ka kɛ misimuso san naani den walima min ka fisa n'o ye n'a nana 60 la o kuma misimuso san naani den fɛnɛ tɛ se ka k'o jaga ye togo si sabula ni e misimuso san naani den di o ye 40 ye a tɔ 20 jaga tɛ k'o la o kuma 60 jaga ye ntora deni san 2 den 2 de ye o ye 33 ye o kuma n'a kɛra 70 ye jaga qualité bɛ yɛlɛma tugun a bɛ kɛ misimuso san naani den 1 o ye 40 ye ntora deni san 2 den 1 o ye 30 ye o ye 70 ye o kuma jaga togoya wɛrɛ to 70 in fɛnɛ na ni ntora deni san 2 den 1 ani misimuso tɛ n'a sera 80 na ntora deni bɛ bin ka bɔ a la tugun a bɛ kɛ misimuso san naani den 2 o kuma ntora deni fɛnɛ donyɔrɔ tɛ o yɔrɔ la n'a sera 90 na misimuso fɛnɛ tɛ se ka bɔ o la tugun a bɛ kɛ ntora deni san 2 den 3 sabula n'i ye misimuso bɔ a la 40 a tɔ i b'a sɔrɔ o tɛ ntora deni bɔ tugun o kuma a bɛ kɛ ntora deni san 2 den 3 n'a sera 120 de la san o kuma suganteli b'i bolo n'a y'i ja i bɛ misi jate 44 o 40 i bɛ misimuso san naani den 1 di ni i ka misimusow ka di i ye sariya ko k'i ko to ye i k'a jate 33 o 30 o ye ntora deni san 2 den 1 o la 120 bɛ bɛn i ma ntora deni san 2 den 4 walima misimuso san naani den 3 a b'o togo la irshadu bɛ an bila sira yan tugun sabula n'an ye misiw jate minɛ misiw ye nɔniyaw ye an ka jamana in kan yan n'o ye nɔniya 2 ɲɔgɔnna ye an b'a fɔ misi dɔ ma ko jawamisu a bɛ fɔ misi dɔ ma ko bakaro o kuma n'a ye jawamisu ta k'a lajɛ n'o ye jamusu ye ani bakaro ninnu tɛ misi suguya kelen nka a bɛɛ ye misi ye an b'a fɔ jamusu ma ko gongan misi dɔ bɛ yen kuru belebele b'a kɔ la o kuma misi dɔ fɛnɛ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko mere an b'a fɔ o ma bakaro o kuma mere ani gongan ko jaka la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan sabula n'a ye jateminɛ kɛ gonganw de sɔngɔ ka ca ka tɛmɛ mere kan sabula kuru bɛ misi minnu kɔ la a ka ca la olu bɛ bonya ka tɛmɛ kuru tɛ misi minnu kɔ la bon donc kuruma ninnu fɛnɛ ma ka di ka tɛmɛ kuruntanw fɛnɛ kan o kuma ko jaka la ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan a b'o cogo la ko jaka la fɛnɛ jaka bɛ dafa ni ntora deniw ye i komi n'a y'a sɔrɔ misi 20 ka kɛ e bolo nka ntora deni fitininw hal'u ma san bɔ o tan bɛ e bolo
o kuma ko on tora den fitinun be kɛ ka misi jaga dafa ka fɔ n ka misidenninw ka dɔgɔ k'olu tɛ jate la misidennin dɔgɔyara togo o togo a kunkolo bɛ jate hali n'a y'a sɔrɔ jaga tɛ se ka bɔ a yɛrɛ la nka n'a y'a sɔrɔ maa min ka fɔ e ka baw n'o ye misi kumabaw ye o bɛɛ lajɛlen lajirabili nana boli olu kan olu bɛɛ fatura k'a tɔ to misidenninw dɔrɔn ye kɔrɔ ale ka misibaw lajarabi dɔ nana misikɔrɔba bɛɛ fatura misi tɔni minnu bɛ yen a bɛɛ ye san kelen san fila san kelen san fila nka o misidenninw fana ka ca ka tɛmɛ hali misi 30 kan o kuma ko o misidennin ninnu jaga bɛ bɔ nka a jaga tɛ bɔ a yɛrɛ la sabula misidennin san kelen tɛ jaga bɔ walima min ma san kelen bɔ jaga tɛ se ka k'o ye o kuma e bɛ taa si de ɲini si min bɛ bɛn i ka misi jaga hakɛ ma i b'o misi hakɛ de san ko n'o kɛ jaga ye nka denni ninnu tɛ se ka kɛ jaga ye sabula fantanw ka hakɛ de don a b'o cogo la sariya ko fɛnɛ ko ni Alahu Taala ye e garijɛgɛ bakan na i b'a sɔrɔ bakan bɛ dɔ bolo walima misi bɛ dɔ bolo i komi an bɛ misi kiri la nka a tigilamɔgɔ ale ni duguba ka jan kosɛbɛ walima ale ni sirada ka jan kosɛbɛ bon donc ni jaga minɛna taara ka fɔ k'a bɛ taa o tigilamɔgɔ ka jaga la misali ale ka jaga kan ka bɛn misimuso san 4 den 2 ma misi 80 b'a misimuso san 4 den de tɛ ale ka misiw la ale y'a ɲini fɛnɛ a m'a sɔrɔ o kuma sariya la ko a bɛ se k'a yira jaga minɛna la a tiɲɛ na ne ka jaga ye misimuso san 4 denw de ye nka o tɛ ne ka misiw la n dun y'a ɲini fɛnɛ m'a sɔrɔ o kuma n b'a ɲini fɛ i ka a nafolo minɛ o kuma ko o bɛ bɛn nin dekun in kama nka n'a y'a sɔrɔ nin dekun kɔni tɛ misi jaga bɛ bɔ misi de la saka jaga bɛ bɔ saka la walima ba ɲaamɛ k'a ta ɲaamɛ 5 kana bila fɔ 24 o jaga bɛ bɔ saka la walima ba n'a sera 25 a jaga bɛ na ɲaamɛ yɛrɛ la nka misi kɔni jaga ye misi yɛrɛ ye nka a tɛ bɛn nafolo ka minɛ misi jaga place la ni nin dekun in tɛ o kuma ko ni nin kɛra sariya bɛ jɛn di o kuma a ka misimuso san 4 den 2 in valeur bɛ bɛn hakɛ min ma a b'o wari di walima min ka ca ka tɛmɛ wari kan nka a tɛ bɛn kɔnɔ a ka jigin o dugu ma ko a b'o cogo la bagan minnu bɛ baara kɛ ani minnu bilalen don ko ninnu bɛ jate jaga la sabula n'a ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ burusi kɔnɔnaw na misi minnu bɛ yen n'olu ye sari misiw ye n'an b'a fɔ k'a fɔ olu bɛ sɛnɛ kɛ sari daba la i b'a sɔrɔ misi minnu bɛ wɛrɛ kɔnɔ u b'olu jate mais sari misiw tɛ jate ka sɔrɔ olu kan ka jate sabula a fɛnɛ ye misi dɔ de ye bon donc a b'o cogo la misi dɔw fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ olu b'o bila ten gansan a tɛ taa gɛniyɔrɔ la a tɛ wɛrɛ kɔnɔ a tɛ sari sama ale kɔni bɛ yaala la ten nɔ o kuma u bɛ ɲinɛ o misi in fɛnɛ jateli kɔ a fɛnɛ kan ka jate a b'o cogo la Khalilu b'a yira an na ko hali bagan min ni a ka di i ye e b'o mara i ka so kɔnɔ sabula kuma dɔ la i b'a sɔrɔ bagan marala bagan dɔ bɛ o ka d'a ye kojugu a b'o bagan in bɔ fɛn bɛɛ la k'o bila yɔrɔ ɲuman dɔ la balo ɲɛnama bɛ di o ma ka tɛmɛ bagan bɛɛ kan o diyaɲɛ kama o kuma ko fɛnɛ bɛ jate jaga la hali n'a y'a sɔrɔ o yɛrɛ tɛ minɛ ka kɛ jaga ye a b'o cogo la ko bagan minnu bɛ taa gɛn a bɛɛ lajɛlen bɛ jate jaga la irishadu b'an bilasira a ko bagan min ni ale kɔrɔlen don kojugu fɔ k'a dɛsɛ ko a tɛ bɛn o fɛnɛ ka kɛ jaga ye bagan min fɛnɛ pasalen don a jɔlen i b'a kolokun bɛɛ kɔntɛn ko a tɛ bɛn o ka kɛ jaga ye bagan min fɛnɛ lebulen don bagan senkelenni walima ɲɛkelenni walima bagan min jokinen don a tɛ se ka nafa yɛrɛ ɲa ko fɛnɛ tɛ se ka kɛ jaga ye sabula ni sariya sɔnna ko ninnu ka kɛ jaga ye bagantigiw bɛ nin bagan lebulenw de cɛ ka di fantanw ma o kuma sariya ko k'a ma sɔn ninnu na n'i ye ninnu kɛ jaga ye a tɛ wasa kɛ nka sariya tilara k'a fɔ tugun ko i ka bagan jigi o kɔrɔ ye jigi min bɛ baganmusow gosi ko
a t'o fɛnɛ minɛ i la sabula o nafa ka bon kosɛbɛ o kɔfɛ bakan min n'o ka di ye ka tɛmɛ i ka bakan bɛɛ kan sariya ko k'a t'o fɛnɛ minɛ i la bakan min fɛnɛ n'ale bɛ nɔnɔ bɔ kosɛbɛ sariya ko k'a t'o fɛnɛ minɛ i la k'a y'o to i bolo bakan min fɛnɛ bɛ ka sin di a den ma sariya ko k'a t'o fɛnɛ minɛ i la k'a y'o to i bolo bakan min fɛnɛ bɛ ka a den lamɔ sariya ko k'a t'o fɛnɛ minɛ k'a y'o fɛnɛ to i bolo sabula nunu fɛnɛ ka di bakantigi ye kosɛbɛ o kuma minnu man di bakantigi ye sariya ko ko ale t'o minɛ i bolo minnu ka di ye a y'o to i bolo o kuma minnu bɛ camancɛ la u tɛ jugumanw fɛ u tɛ ɲumanw fɛ nka lebu t'u la o kuma k'i ko de ta ka di fantanw ma walisa u yɛrɛ fɛnɛ ka nafa sɔrɔ o kuma a b'o togo la sariya y'a yira fɛnɛ bakan min ni ale fɛnɛ kɔsɔnnen don kojugu bakan dɔw bɛ i b'a sɔrɔ u ka kɔrɔ nka n'i y'u ye i b'a sɔrɔ fitinin don o kuma ni sariya ko k'ale to o fɛnɛ fɛ sabula n'a fɔra ko ka di jɛgɛ la bagantigiw fɛnɛ b'u ka bakan kɔsɔnnenw de ta ka di fantanw ma o kuma fantanw tɛ nafa sɔrɔ sariya ko k'a to o fɛnɛ fɛ o kuma sariya ko i kɛlen don ka bakan minnu fɛnɛ labɛn i ka duntaw kama o kuma k'a y'o fɛnɛ to i bolo o kuma sariya ye nɔgɔya kɛ kojugu o kuma an bɛ Alahu taala deli sariya ye nɔgɔya min kɛ an ye ala ka limaniya di an ma an bɛ se ka jɛka in di cogo min nɔgɔya kɔnɔna na o de la sariya ma sɔn kolonw na n'o ye lebutɔw ye minnu fɛnɛ valeur ka bon kosɛbɛ a y'olu to i bolo sabula n'a ko a bɛ valeur ma ninnu minɛ i k'a dɔn bagantigi tɛgɛma gɛlɛya bɛ na ani na n'a fɔra ko ka kolonw fɛnɛ minɛ fantanw fɛnɛ tɛ nafa sɔrɔ o kuma sariya ko khairul umur awsatuha o kuma sariya ye camancɛ minɛ o kuma nin ye bakan dɔ jɛka ye n'o ye misi ye i komi an balima ye ɲininkali kɛ cogo min an ka tilebiyan fan fɛ ninnu de marali ka can kosɛbɛ saga fɛnɛ bɛ tugu o la sabula saga fɛnɛ ka can an ka jamana in kan kosɛbɛ o la n'an ye saga ni ba fɛnɛ jɛka jate minɛ olu jɛka bɛ daminɛ ni u sera 40 ma n'i ye saga 40 sɔrɔ walima ba 40 jɛka bɛ bɔ a la sabula saga ni ba sariya la o bɛɛ lajɛlen bɛ jate bakan nɔniya kelen ye hali n'a y'a sɔrɔ qualité 2 don o kuma olu jɛka bɛ to 40 na 40 saga kelen walima 40 ba kelen fo ka taa se saga 120 walima ba 120 o bɛɛ lajɛlen jɛka ye bakuru kelen walima saga kuru kelen nka n'a dafara 121 na o kuma a jɛka kɛra saga 2 walima ba 2 a jɛka bɛ to o 2 fɛnɛ na fo ka taa se saga 200 o bɛɛ jɛka ye saga 2 walima bakuru 2 n'a sera saga 201 walima ba 201 o kuma a jɛka kɛra saga 3 walima ba 3 o kuma a jɛka bɛ to nin cogo la fo ka taa se saga 300 o kuma n'a sera 300 ma ka yɛlɛn sisan jate bɛ yɛlɛma a bɛ kɛ saga 100 o 100 i ka saga ka dɔ o ye nɔgɔya ye o la saga ale jɛka jaza'u de bɛ k'ale jɛka ye n'o ye saga min ye san 1 dafa saga san 1 den nka ba jɛka o ye saniyu de ye n'i bɛna bɔ ba la o kuma a bɛ kɛ ba ye min n'a donna san 2nan kɔnɔna na ni saga don san 1 den ni ba don san 2 den o kuma o fɛnɛ jɛka bɛ bɔ nin cogo la tan k'a ta 40 fo 120 bakan kelen pe n'a sera 121 saba ye kɛmɛ wɔɔrɔ bakan 6 hakili la nin ye nɔgɔya dan ye ka sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ jɛka ko yɛrɛ tɛ k'a tɛ di fantanw ma e diyaɲɛ kɔɲɔmuso ka furusiri la ni saga 100 b'i bolo hali n'u ye saga 5 bin i tɛ dimi i yɛrɛ b'a fɔ ko ka dɔ fara a kan k'a tɔ ko wɛrɛ falen don
o nga saga keme ala ko kika kelendi fantan do ma dron e ko kacha oma abna fi ba di ala rede magwa o kuma fanga laje ame Allah taala dili ala ka anniu katika magele wuli amin Allah ame Allah taala dili ala ka fara jonka jomunu be ala Allah taala ka dinay barake iko mi kira ba fo anye tugomi sallallahu wa sallamuhu alayhi o kuma ay min soro mishi jagala kadi am balma kayma noy anga nyiningali kele ni nyode ame Allah taala dili ala ka famyali ko nyumandi anama ankara mo ngali nunu nyana inshallah infana yake amba fu ka fu ka jija ngalla inshallah ni ya yare ngali ke arabe dodon inshallah wala ka men dama aka njiri donina foti doni mo inshallah ka don so hali amin amin no boray bagam kanga nyagami nyona naam baga nyagami le o kiti jume alhamdulillah rabbil alamin baka munu nube nyami nyogona nay anga sharia gafaw takalaje ube kuma oka ikomi Samarudani ikomi Irshadu Salik fokatase Sheikh Khalil Manamba fo Jawahirul Iklil ibtasro burshikono nauna muko buka bakaw nyagami nyogona kuma dola ibtasro dukele muko do kuma dola dukele muko te o kuma nay aka bakaw nyagami nyogona ka ke ikomi ma kelen ka baka nga walsa o jaga ka bo a shartu de fo mo kelengelen bela jele nyoro ka jaka bo okore na ya soro mishiudo e ka mishika bisababo netaka bisababo aletaka bisababo no kera am bela jelen ka jaka be bo iko mi mo kelen ka jaka nga a shartu do e jume tukun aka soro baka nunu gembaga kelen de bula bere kelen de beke ka u gen u belami minyoro kelena u be shishi yoro kelena u be gen yoro kelena wa baka nunu farala nyogon kan fene de baka nyali kama nini shartu dafara okuma anga baka farale nyogon ga jaka be bo ikomi ma kelen ka jaka be bo tukumi akasoro baka nunu farala nyogon ka baka nyali kama bere kelen de bu gen jigi kelen de bu la u be mi yoro kelen u be gen yoro kelen u be shi yoro kelen ko hal na ya soro o bakan farala nyogon ka be san labama o kuma sharia la ko o jaka be mine ikomi ma kelen ka jaka kunga ni jaga mina kuma sera ka soro bakan minu ma fara nyogon kan ko no lu fara lendo ka tebbe o ka fara nyogon kan bakan minu fena nu fara lendo ka tebbe o lu ka fara nyogon kan ikomi minu fara lendo nyogon ga tebbe o lu fena ka fara jaka nyesra nyakama misaliala iba soro muko fula neni saga keme ani saga kelembe ebolo saga keme ani saga kelembe ne bolo nanyo jaga jate mine ka saga keme ni saga kelen kanga saga kelen de ke o jakai ne fene ka saga keme ani saga kelen ne kanga saga kelen de ke o jakai ola ikomi o jaga fla be saka flama o dunya soro ne ka baka ni ka baka faralendo nyogon kan o te be saka keme fla ani flama wa o jaga dumbe be saka sabadema o kuma jaga mena kuma selen o ne ka singa fo El Hajj Umar jaga mena na benalede andunga saka faralendo nyogon kan a jaga be saka sabama ngananyu fara ka bo nyogona a jaga be ke saka fly okuma antu fara yani jaga minana ka teme okuma ka bi ko me anyo ke jaga nyesranya boli kama okuma ni jaga minana nana sharia la anga bakam bi fara nyogon ka jako ya ka saka saba mine sabula anya ke jaga nyesranya kama o abotukula bakam munun fene fara lendo nyogon kan baga minnu fene fara lendo ate be olu fene ka fara nyogon kan jaga nyesranya kama abi komi ka bakana misali sisan amugo saba saka binani be ebolo saka binani be ne bolo saka binani be Musa baba bolo o saka binani saba o te ben saka keme ani mugama saka keme ni muga o jaka ye saka
kelen de ye bon donc anw dun ka baganw u kun bɛɛ lajɛlen kun kafolen don ɲɔgɔn kan u bɛɛ kafolen don ɲɔgɔn kan o la sisan anw bɛ boli jaga ɲɛ ka sɔrɔ an ka jaga kun kan ne a kɛra jaga bɛ minɛ kelen kelen na an kun bɛ saga 3 de bɔ parce que e ka 40 e bɛ saga 1 bɔ ne ka 40 ne bɛ saga 1 bɔ Musa Baba ka 40 ale bɛ saga 1 bɔ nka i komi jaga minɛna bɛ nalen an siranna ka sin k'a fɔ o kuma an tɛ jɛ e Umar ni Musa Baba ni ne an ka baganw fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra an ka jaga bɛ kɛ saga 1 ye o kuma mɔgɔw burusi kɔnɔ mɔgɔw fana bɛ nin kɛ bagantigiw b'a kɛ an k'a fɔ bagantigiw sabula a fɛrɛtigiw fana bɛ duguba kɔnɔ yan bagantigi caman bɛ duguba kɔnɔ u ka laseli u ka baganw bɛ burusi kɔnɔ o kuma ko nin fana kɛra sariya bɛ jaga minɛ aw la aw kelen kelen wajibi la o kuma n'a dɔnna kuma o kuma ka fɔ maaw bolila jaga ɲɛsiranɲɛ ɲɛ o kuma jaga bɛ minɛ u kelen kelen na nka n'o kɔni tɛ ka fɔ ko u ma boli jaga ɲɛsiranɲɛ ɲɛ n'u y'u ka jaga fara ɲɔgɔn kan o kuma ko sariya bɛ jaga ninnu minɛ i komi mɔgɔ kelen ta nka sartu ye bɛɛ kelen kelen ka bagan ka jaga hakɛ bɔ o la ni bɛɛ kelen kelen ka bagan ye jaga hakɛ bɔ o la lasekini bɛ kɛ aw ma sisan misali i komi a ye misali laban min ta sisan saga 40 b'e bolo 40 bɛ ne bolo 40 bɛ Musa Baba bolo nka an ma boli jaga ɲɛsiranɲɛ ye an ka baganw faralen don ɲɔgɔn kan o jaga tɛ saga 1 ye wa o kuma ni sariyatigi nana a bɛ saga 1 minɛ ni saga 1 minɛna a b'i komi anw 3 de ye jaga bɔ sisan o kuma ni saga 1 minɛna Musa Baba ka saga la o la sisan saga in valeur bɛ jateminɛ n'a y'a sɔrɔ saga in bɛ san 15,000 o kuma ne bɛ 50,000 di Musa Baba ma e fana bɛ 50,000 d'a ma o kuma a b'i komi an 3 bɛɛ lajɛlen jaga bɔ o kuma a bɛ kɛ nin cogoya de la nin ye nɔgɔya dan ye o kuma an bɛ Alahu Taala deli Ala ka nin faamuyali ko ɲuman di an n'an baden silamɛw fana bɛɛ lajɛlen ma an kana mɔgɔ n'o bɔra yen jaga kan ka ɲɛsin jɔnw ma kan ka di jɔnw de ma alhamdulillahi rabbil alamin n'a ye jaga yɛrɛ ta k'a lajɛ Alahu Taala a ma sɔn ciden ka jaga taga yɔrɔ fɔ i komi a ma sɔn nabi ɲuman ka jaga taga yɔrɔ fɔ ale yɛrɛ de Alahu Taala ye jaga taga yɔrɔw fɔ a ka kuranɛ ba in kɔnɔ suratu tawba kɔnɔna na aya 60 Alahu Taala ko innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل okuma Allah Taala nin jamakulu segin de ta ko jaka be di nunun de ma ola anga sharia gafaw o be nin jamakulu segin ta ka wala wala a jamakulu folo Allah Taala ya damne fantawna na irshadu salik laje ale ba yira ana ako fantan de mogoye mami ale ka san balo ti abolo hal na ya soro jaka nafolo hakɛ bɛ abolo nafolo min b'a bolo a bɛ jaka bɔ nga tɛ se k'a ka san balo bɔ o kuma jaka bɛ di o tigilamɔgɔ ma i komi o tigi yɛrɛ fana bɛ jaka bɔ cogo min i bɛ taa sɔrɔ ale balo min b'ale bolo nafolo min b'a bolo n'i y'a tila a ka san cɛ a tɛ san balo bɔ nga n'i ye wari in jate minɛ a bɛ jaka hakɛ bɔ i komi mɔgɔ min san misali n'ala sɔrɔ ale bɛ ka baara kɛ a ka nafolo ye 1,000,000 yarɔ jaka bɛ 1,000,000 na nga ale ka nasɔngɔ don o don o bɛ bɛn 2,000 ma est-ce que 1,000,000 n'i tɛ k'a la baara a bɛ se ka i balo san kɔnɔ o la wa n'o kɛra a tigilamɔgɔ bɛ jaka bɔ a bɛ bɛn ale ka jaka minɛ fɛnɛ nga i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ ale kelen pe don o don ale bɛ dumuni min dun o ye 100 ɲɔgɔnna ye ale ka balo y'o ye ale kan ka jaka bɔ nga 1,000,000 b'ale ka san balo bɔ o kuma n'o kɛra jaka minɛli ale ma haramu ye kuma dɔw la i b'a sɔrɔ e ni ne ka nafolo a bɛɛ ye kelen nga a bɛ bɛn e ka jaka minɛ a tɛ bɛn ne ka jaka minɛ nga an bɛɛ bɛ jaka bɔ o kuma fantan de ye maa min ka nafolo tɛ se k'a ka san balo bɔ
hal n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ jɛgɛ bɔ a bɛ jɛgɛ bɔ a bɛ tila ka jɛgɛ minɛ k'o bɛ bɛn ni a jamakulu fɔlɔ ye a jamakulu filanan o de ye miskinu ye miskinu de ye mɔgɔ ye komi irshadu b'a yira an na cogo min mɔgɔ min ale ka don yɛrɛ de musaka t'a bolo n'a ye daraka sɔrɔ a bɛ wuli ka tilelafana ɲinini daminɛ n'a ye tilelafana sɔrɔ a bɛ wuli ka surafana ɲinini daminɛ ko nin tigilamaa de mako bɛ jɛgɛ la ka tɛmɛ fakiru fɛnɛ kan a jamakulu sabanan i komi kuranɛ b'a fɔ cogo min o de ye al-amilu ala zakat n'o de wal amilina alayha maa minnu bɛ baara kɛ jɛgɛ nafolo kan i komi ni sariya jamana don mɔgɔ dɔw bɛ détaché olu ka bureau bɛ k'u dama olu bɛ taa jɛgɛ minɛ dugu bɛɛ la mɔgɔ dɔw fana ka bureau bɛ sigi u dama olu tɛ taa jɛgɛ minɛ dɛ ni jɛgɛ minɛna a bɛna di olu ma olu b'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma minnu bɛ taa jɛgɛ minɛ a bɛ fɔ olu ma sa'i olu ka bureau b'a dama n'a nana a bɛ di minnu ma minnu ka taa di fantanw ma a bɛ fɔ olu ma jaabi olu fana ka bureau bɛ a dama o la n'i ye nin yɔrɔ in ta k'a lajɛ silamɛya ye fantanya kɛlɛni de ye fo ka taa fantanya ban pewu Umar bin Abdul Aziz ka waati la i komi Yusuf alayhi wa ala nabiyina salam ale fana ye fantanya kɛlɛ Misran kɔnɔ k'a ban ni nin système in de ye o de la an b'a fɔ k'a fɔ an bɛ fantanya kɛlɛcogo kelen min bɛ a la jɛgɛ nafolo dɔrɔn don misali ni bureau dɔ sigira sisan an ka jamana kɔnɔ jɛgɛ nafolo tɔgɔ la o la limaniya bɛ nafolotigiw la cogo min u tɛ sɔn ka kalon tigɛ karamɔgɔw ye sabula kuma dɔ la nafolotigi bɛ kalon tigɛ douane na ka fɔ a ni marchandise hakɛ b'a bolo ka sɔrɔ a ka ca n'o ye i komi impôt la a bɛ se ka namara kɛ nka limaniya bɛ nafolotigi min na a tɛ kalon tigɛ karamɔgɔ ye o kuma ni karamɔgɔw y'a yira ka fɔ karisa i ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn joli ma n'i ka jɛgɛ nafolo hakɛ dɔnna dɔrɔn o kɔrɔ i ka nafolo hakɛ dɔnna o kuma ni bureau in bɛ jamana yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ douane fɛnɛ baara la kosɛbɛ o la sisan o bureau in de bɛ jateminɛ kɛ a bɛ yaala jamana bɛɛ la Mali dugu kelen kelen bɛɛ k'a waritigi bɛɛ recenser n'a y'a waritigi bɛɛ dɔn o kuma a bɛ waritigi bɛɛ tɔgɔ ta waritigi kelen o kelen ka nafolo hakɛ ye min ye a b'o bɛɛ ta u bɛɛ ka jɛgɛ bɛ bɛn min ma a b'o ta a bɛ bagantigiw fana bɛɛ recenser bagantigi fɛn o fɛn bɛ jɛgɛ bɔ a b'o bɛɛ tɔgɔ ta ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ recenser sɛnɛkɛla fɛn o fɛn bɛ jɛgɛ bɔ a b'o bɛɛ tɔgɔ ta o kuma n'i ye setigiw tɔgɔ ta o la mɔgɔ minnu bɛ taa jɛgɛ minɛ n'o ye sa'i ye olu bɛ nafolotigiw ɲini k'olu recenser jaabiw jɛgɛ kan ka di minnu ma olu bɛ fantanw recenser o la sisan a b'i komi jamana fantan a n'a setigi bɛɛ ka dossier bɛ kɛ nin bureau kelen in de kɔnɔ fantan bɛɛ ka dossier bɛ kɛ jaabiw bolo setigi bɛɛ ka dossier bɛ kɛ sa'iw bolo o la sisan ni setigiw ye bɛɛ lajɛlen ni sa'iw ye n'o ye bɛɛ ka jɛgɛ minɛ ka na o kuma u bɛ jɛgɛ nafolo in de di jaabiw ma olu bɛ yaala k'a di o la sisan nin bureau bɛ se ka jamana yɛrɛ dɛmɛ fɛnɛ ka se ka impôt baaraw nɔgɔya ani douane baaraw o la a bɛ kɛ dɛmɛ commerçant fɛnɛ ma misali commerçant dɔ ka boutique bɛ se ka jeni dɔrɔmɛ tɛ bɔ a kɔnɔ a dun bɛ sa'iw ka bureau la ka fɔ san o san nin bɛ jɛgɛ di $1,000,000 o kuma n'a ka jɛgɛ ye $1,000,000 o b'a yira k'a fɔ a ka nafolo kun ye $40,000 ye a dun ka nafolo jenina foyi ma to a bolo o kuma a ka kan ni jɛgɛ ye ni san yɛlɛmana jaabi b'a lajɛ o kuma karisa bɛ jɛgɛ di an ma san o san a ye $40,000 bɔ ka d'a ma a ka baara kɛ ni o ye a kɛra hɛrɛ ye waritigi ma wa a ma kɛ hɛrɛ a ma mais est-ce que n'i ka bureau jenina walima i ka butigi jenina douane bɛ nin wari hakɛ d'i ma wa a tɛ se k'a di nka n'a y'a sɔrɔ jɛgɛ bureau sigilen don o kuma a b'a ta k'a d'i ma sabula ala de ta don olu ta tɛ a kan ka don nin da de fɛ wa e yɛrɛ fɛnɛ kɛra o mɔgɔ dɔ ye i ka kan ni o de ye fɛnɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o kuma i komi waati fɛnɛ
corona o kuma silamɛya ye fantanya kɛlɛ ni jaka de ni lahalaya la Abdullah ibn Umar ka waati la i komi Yusuf alayhi wa ala nabiyina salam ale fana ye gɛlɛya a y'o kɛlɛ Misra kɔnɔ san 7 o min kɛra nɛɛma na o kuma san 7 ja a y'a kunbɛn ni système de ka fantanw bɛɛ lajɛlen recenser ka setigiw bɛɛ recenser kuma dɔ la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ka gɛlɛn nga n'i ye fantanw dɔn ka ban fantanw b'u yɛrɛ dɔn fantanw bɛ setigi dɔn nka a ka ca la setigiw kɔni b'u yɛrɛ dɔn nka setigiw tɛ fantan dɔn o kuma n'i b'a fɛ ka dugu o dugu fantan n'a setigi dɔn se fantan dɔ ma ale yɛrɛ parce que ale b'a dɔn mɔgɔ minnu tɛ se k'ale sɔn ale b'o dɔn fɛn bɛ minnu fana ko a b'u bɛɛ dɔn bon setigi ka ci ka ca fantanw jateminɛli ma o kuma ni nin bɛɛ dɔnna i b'a sɔrɔ ni jɛgɛ bɔra a kan ka di min ma direct jaabi bɛ olu bɛɛ dɔn o kuma ninnu ka sɔrɔ bɛ tan an bɛ se ka 20 di ninnu ma ninnu fana ka sɔrɔ ka girin n'olu ye dɔɔni an k'olu ta kɛ 10 ye dɔrɔmɛ tɛ ninnu bolo an ka 200,000 di ninnu ma walisa u ka fara jɛgɛbɔlaw kan o kuma Umar bin Abdul Aziz ye baara kɛ ni système de ye fo san dɔ nana kɛ jɛgɛ kan ka di mɔgɔ min ma a ma sɔrɔ Allahu akbar o kuma n'an b'a fɛ ka silamɛya kɛlɛ fantanya kɛlɛ n'an b'a fɛ ka fantanya kɛlɛ sira kelen min bɛ a la a tɛ se ka kɛlɛ cogo si n'an mana silamɛya ka système kan o kuma an bɛ Alahu taala deli an lamɛnli jamakulu o kuma an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in fantanya a bɛ nɔgɔya cogo min nka sira min b'a nɔgɔya o ye silamɛya ka hakilina de ye an bɛ Alahu taala deli Ala ka nin faamuyali ko ɲuman di an n'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma Ala ka jamana in bɔ nɔgɔ la Ala kana jamana in to janfa la Ala kana to namara la Ala kana jamana in kɛ jugu sago ye Ala ka se ani wasa ni kunkɔrɔta di fasoden kelen kelen bɛɛ ma ka wasa ni kɔrɔta ni kunnawolo di an ka ɲɛmaa kelen kelen bɛɛ ma hakili ɲuman Ala k'a nɔgɔya an n'u ye an ka ɲɛmaaw an bɛ Alahu taala deli kɔnɔfɔ jugu Ala k'an kisi u ma kɔnɔfɔ jugu Ala ka an n'u kisi a ma kɔnɔfɔ jugu Ala ka an n'u kisi a ma maa minnu bɛ jɛya an n'u ye ka an n'u bila sira ɲuman kan setigiw ni fantanw bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ Ala ko o mɔgɔ hakili ɲumanw nɔgɔya an n'an ka fasodenw bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an ka kafow laban arijinɛ kɔnɔ Ala kira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam abalma ke ni ce i ka lasiri ninnu na Ala ka mɛn kulo dama abalma silamɛ komi ko bɛna waati de don nin kun ye an balimakɛ Alaji Sulemani Tarawele ka ye jɛgɛ ko la a ye jaabi min di bagantigiw ma minnu ye ɲininkali kɛ misiko la Ala ka a mɛn kulo d'a ma hali bi a dayɛlɛlen b'aw ye ni ɲininkali bɛ yen a b'a kɛ an b'a jaabi Ala k'an nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum